Cogo in sen don k'u ko siɲɛ 3. N'i y'o ko siɲɛ 3, i tɛna bɛ ji de dara k'a gosi k'a bɔ siɲɛ 3. I tɛna i bɛ ji de i nɔ k'a fiyɛ siɲɛ 3. O tuma i b'i ɲɛ ko. N'i y'i ɲɛ ko, o tuma i bɛna taa i garisi yɔrɔ kana bila i nɔngɔn ko la, i b'o ko. Kana numa hana tara. O tuma na i bɛ salo ta i tenda la ka taa ka segin ka na. O tuma na i bɛ tulo salo, o tuma i bɛna ka n'i seko salo diɲɛ la yen. O tuma i bɛna ka na f'i ka sali hana joko dɔn de. A ka sɔrɔ i bɛ se fatiha la. Bon n'i bɛna sa k'a fɔ Alahu akibaru dɔrɔn, kala wa hasa o tɛ dɛ n karamɔgɔ. F'i ka sali jɔ de. O ye jumɛn ye? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammad rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qama salat, qad qama salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. A wajibara sali bɛɛ ka di cɛ ni muso bɛ ni kana se ko ndina Allahu akbar kala ma don dɛ. Est ce que i bɛ se ka n'i ka bugu suwale la n'i ma kɔrɔ da ka dayɛlɛ, f'i ka kɔrɔ ka dayɛlɛ. Bon hali ni kɔrɔ ka dayɛlɛ, f'i ka porte 3 de fɔlɔ, o tuma bɛ don. I bɛ sali hana dayɛlɛ nin de. A ka faamuya koyi, a ka ɲɛɲini de, a ka ɲɛɲini. Sali ka ɲɛɲini dɛ, sali ka ɲɛɲini. Bon idan i bɛ kafiru ye ma ko nɔgɔ Ala ka ni jɔ quoi ko sali tɛ mana ye. Kuma i ka faamuya dɛ, ko sali tɛ mana ye. I ŋaniya ka ɲa. An jɔn ya e da, jɔn b'i ŋaniya ɲa de. Kira min ni Ala ko k'a y'a ka junubu ci a ko waati o a b'a fɔ ala Allahumma ya mukhallabal qulub wala absabti wala Ala n b'a ɲini fɛ i ka sɔn ko sabali ka diinɛ kan. O don Ala ko a yafara kan, nka o ma taa sufɛ nafila bila fo ka taa fa fatura. Yaw mini hali sali waati bɛ anw degun ni waati kunkurunin n'a cayara miniti 5. Hakada yakhruju zakatul mali, i b'i ka nafolo ni Ala nafolo di i b'a jaka bɔ. Ka nafolo jɛ ko nafolo b'i bolo cɛ ka bila bange i m'a jaka bɔ lahara don gɔngɔ bɛ dɛ. O sari yanni ka sɛnɛ fɔlɔ sɛnɛkɛ fɔlɔ ɲɔw ka taa 300 la kari i b'a jaka bɔ, i b'a jaka bɔ. O ka fa ba'd ya'budullah kayf ya'budullah ika ika i bɛ Ala bato cogo min ko hana ɲini ko don. لأن الله تعالى يقول ألكو على ريكا كما كانوا كو فاشل على الذكر إن كنتم لا تعلمون. أكا دوني بغو ينكا ناتمين دو أكا ينكو كان يفوي. والقول رسول نكرا كما كسمع لك طلب العلم فرض على كل مسلم وزير. كو دنيا نيني كلا كو كلا كما كان حنفلا كذا على كما كو دنيا نيني واجب دو تيري مسبeka ka duniya ɲini k'i ka sali ɲɛɲini i ka sali bɛ a ka bɛ diɲɛ de i k'o dɔn i y'a fatiya don i y'a sura 2 sɔrɔ i bɛ se ka diɲɛ i jari janaba bɛ cogo ko cogo di i k'a bɛɛ ɲini. A k'a faamuya koyi ko n bila ka sali hali tɛ o tɛ dɛ f'i jɛlen ka sali de. I jari muso n'i bolo bɛ laada la fo ka taa fɔ laada fɔ i tɛ sali nka ne laada dafara o de aw de kosɔn Ala o fo de muso kɛlen de ma sali lɔ nka tɛ ɔrɔpɔtisi mɔgɔ fo ni saya nana ka na se i kan fɛrɛ o tuma ni o tuma sali bi ka bin. Ni muso bolo donna laada la i gelo fo ka taa fɔ tile 6 dɔw tɛ tile 6 dɔw tɛ tile 1 ye n'a dafara o tuma na i bɛ sali kɛ Ala yafaru sali. Nka ni sunkalo don i ye hakɛ min kɛ i b'a sara ni sunkalo tɛmɛna. A ka faamuya, a ka faamuya dɛ n ba don. O de kosɔn kɛ Ala yɛrɛ ko k'an ka ɲininkali kɛ n'an tɛ minnu dɔn. Ala ka kumakan k'an ka ɲininkali kɛ ibadula a ko Ala ka jɔ taqulu bil akhlaq k'an ka jiko ɲuman ta. Wattaqullaha an ka sira Ala ɲɛ haysu ma kuntum n'an bɛ wattaqullaha haysu ma kuntum n'an bɛ yɔrɔ la an bɛ jamana an b'an kɛlɛ k'an ka sira ale Ala ɲɛ dɛ. Wa ilm an ka don anna al-eid jaa lil farh ko sali nana nisɔndiya de Ala ka nisɔndiya an ka ɲagali ɲɔgɔn kɔrɔ ka nisɔn ka yafa ɲɔgɔn wa shukuru ani ni'mata ka Ala ka hɛrɛ min kɛ an ka Ala waleɲuman dɔn kan. Walam yasra walam yasra bi ma'asirin ka Ala ma an ɲamari bi ka fan ka Ala sɔsɔ dɛ. Ayi fattaqullaha ibadullah tabaraka wa ta'ala kaga sir Ala ɲɛ masa min n'a ka se kɔrɔ o qasata bi bi sababi almuslimin sango an ka denmisɛnninw silami denmisɛnninw silami denmisɛnninw an ka nin laada in a cɛ man ɲi dɛ. Sunkuru ni muso sunkuru ni kamalenw o bɛ taa si da kɛnɛ na i jani ma gɛsɛwali ni tasuma o bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na. Gɛsɛwali ni ya n'a garila dɔ ye balaw don Ala k'a sutura. N bada anw bɛ se ka kisi balaw ma cogo di? An yɛrɛ balaw ɲɛsigi diɲɛ fɔ tɛ yen a tɛ dira sa dɛ. Sunkuru ni kamalenw bɛ si ɲɔgɔn kan boko cɛ n'a muso bɛ ɲɔgɔn kan cogo di? N badenw a ye to an ka segin an kɔ Ala k'a laban ko ɲɛ. Ko cɛ ni muso an kana ɲagami yɛrɛ, an kana ɲagami. A ka bamanan ta don garila ɲɔgɔn na dimiriya ni morolasɔ ye n'a ma gari ɲɔgɔn na don. Ala k'an sabu ɲɛ, Ala k'an bɔ jugu. A an ka sabali, a an ka sabali, an ka laban ko jɔ dɛ. Lahara in ka bon dɛ. A an ka sabali ne nɔ bɛ Ala ka laban ko. A an ka sabali, a an ka sabali. La tamuddu hazi hazi ayam bisimai lakana ko an kana ta yada biɲadoi ni kaseti kuntaw lamini, dongili kuntaw lamini. An kana yada binoyi, an ka yada ni no Qur'an kana hadi ka ta kaseti kuntaw da chaka chaka yango kani ndonge shiva bitaji fete har to cogo min na. Kaifa hada bado fa dambe te mafle ba dambe te mafle i bɛ kaseti i har cogo min na ka i yɛrɛ ka danbe bila. Madame b'a ɲɛfɔ cogo di? Ala dun ko xorando qu anfusakum wa ahlikum nar, aga yɛrɛ kɔlɔsi a n'a denw ka bɔ tasuma na. Tasuma min n'a jeni hadamaden kan fɛ ani awa an ka mara bɛ kulu kafir kulu n'a bɛ sɔn ko lahar do u bɛ bila tasuma ko kulu an bila ka sa, an bɛ su, an denw tɛ sa, wala bɛ dɔnkɛ kunta la, wala bɛ bolow ɲɛfɛ kuma kunta fɔ la, o bɛ ɲɔgɔn la, o bɛ kanutigɛ la. Anw an kisira de kala wa hasa an ma kisira baro. Ala k'an porokoto. Ma ye jɛman ta cayara bi tile 2 sa, karisa sɛ kara ɲɛ tigɛra dɛ, a bolo kari la dɛ. Ɛ n'a a sabalen o bɛ kɛ de, o tɛ kɛ o. Ala ka latigɛ kɔni mana, an b'o dɔn. Nka n'i yɛrɛ min ɲɛɲini dun, n'i yɛrɛ min ɲɛɲini dun, i bɛ kisi o la. N badenw, Ala k'an sabu ɲɛ a to an ka sagan ko, Ala ka laban ko ɲɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an ka bato minɛ, Ala k'an ka bato minɛ, Ala kana lebu an ka yɛrɛ kɔlɔsi.